Anflebaw anisu ayo bisimila dɔnkibaro kɛnɛ kan bi bakurubaw la an bɛna kuma fɛn bɛ tali kɛ Bamakɔ n'a Lamini mɛriw kɔni ɲɔgɔn dalajɛ bi meriba kɔnɔna na ka Bamakɔ yiriwali kuma fɔ ka faraw kan fanga ɲinitɔn yɛlɛma kɔni ye donbolo dɔw kɛ a ka tɔndenw ye bi u jabala la ACI 2000 la ninnu de ye bi kunnafoni tulomanw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ni ka kunnafoni sumaba jɔ aw ye ayo bisimila. Bi ye tarata ye septembre kalo tile 2020 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaro kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la sisan Bamakɔ n'a Lamini mɛriw kɔni ɲɔgɔn dalajɛ bi meriba kɔnɔna na walasa ka hakili jagabɔ kɛ Bamakɔ bɛ se ka kɛ fabaw la samala ɲɔgɔn ye cogoya min na ni y'o sigiko filanan de a ko kan ɲinansan kɔnɔna na a kɛnɛ kan Umar Tarawele tun bɛ neftibi cuwa la a y'an sama min na an k'o lajɛ. Hakilinaba min talen filɛ nin ye ni o ye k'an ka Bamakɔ faaba kɔni yiriwa mɛriw kɔni bɛna sigi bi ka hakilina falen kɛ taabolo minnu kan ka ta walasa u ka laɲini ka sabati. Grand Bamako ye commune faralen ɲɔgɔn kan fɔlɔ district b'o la ani mairie fɛn o fɛn bɛ Bamako da fɛ k'a damina Kalabankoro Mandenw Kulikoro sira la fo k'a dan Moribabugu ani tout ce qui entoure Bamako donc o kɛra min kama fɛn caman de b'o kɔnɔ mairiw ka baara ye min ye principalement mobilité urbaine transport bɛ nɔgɔya cogo min assainissement bɛ nɔgɔya cogo min donc an farala ɲɔgɔn kan parce que Bamako serela ka ban il faut que périphérie ka k'a la pour que an ka se ka bɔ ɲɔgɔn na i b'a dɔn n'i ye ɲininkali kɛ u b'a fɔ k'an ka fɛn fanba ye ɲamanko de ɲama bɔnyɔrɔ tɛ yɔrɔ si aw bɛɛ ɲɛ b'a la hali anw ka périphérie la a tɛ yen an bɛ ɲɛɲini de la k'a kɛ en tout cas mairie baara bɛɛ an farala ɲɔgɔn kan o de la a bɛ nɔgɔya cogo min ni min tɛ se ka kɛ district kɔnɔ a bɛ se ka kɛ commune jumɛn na ainsi de suite. An ka jamana ye nin hakilina ɲuman baara minnu dɔn nin an ladegera jamana caman fɛ a la. Anw de fɔlɔ y'a damina farafinna yanfan na donc mɔgɔw bɛ k'an ladege sisan u bɛ n'a ɲɛɲini an fɛ ça c'est comme toujours Mali la an bɛ fɛn caman initier n'an ma fɛɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛ taa k'an dan yɛrɛ donc nin diyalen bɛ mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko kɔkɔrɔma dɔnbaga kɔni sɔrɔla u la baara in na nka k'u jigi bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fana kan walasa k'u ka laɲiniw sabati. Banque mondiale bɛ fɛ k'an dɛmɛ an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye échange caman kɛ u sɔnna wari min bɛ d'an ma o bɛɛ fɔra mais a bilala retard la jamana cogoya kama donc o ye dɔ ye c'est pour dire que an tɛ se ka taa an ka gouvernement kɔ il faut que u k'an appuyer baara in na o filanan fana communes fana bɛɛ bɛ cotisation fitinin min bɔ il faut que bɛɛ ka a bɔ a cogo la a kana kɛ n b'a la n t'a la. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ni an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye don n'a nataw la an ka faaba na kɛ filɛlifɛn ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔn yɛlɛma u ye donbolo dɔ kɔni kɛ u ka tɔnden dɔw ye bi u jabala la ACI 2000 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Mara ni Asani Sidibe i n'a fɔ u tun y'a layidu ta cogoya min na ko n'u kɛra wasaden ye k'u ka saraw kɔni na don u ka sigida yiriwali kɔni baaraw la u ye o de timɛ ni u ka kalo 3 kɔni sara kɔni saradali ye tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan Bakari Kone kun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Chèque dira ne ma sani ka kuma fɔlɔ n bɛ chèque dibagaw yɛrɛ fo minnu ye hakilina in sɔrɔ ka jɛ u ka wari kɔ k'a di anw ma pour que an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na n b'u fo la kosɛbɛ. Bon chèque dira ne ma a bɛna nafaba de ladon parce que o bɛna kɛ occasion ye an bɛna baara dɔ créer muso dɔw bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ parce que ne postulera ni n ka organisation tɔgɔ de n'o ye muso jɛkulu ye o kɔnɔna na muso dɔw b'a kɔnɔ minnu cɛw bannen don ani muso dɔw b'a kɔnɔ minnu tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ donc ça sera l'occasion minnu u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na pour que ka se k'u ka besoin caman satisfaire. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Mali la an ka baarakɛlaw ye surtout an ka élus u ka jɛ u ka saraw kɔ o n'u ka indemnité parlementaire k'a di population ma k'a dɔrɔmɛ kelen olu y'a haramu a yɛrɛ ye ji la nalen na la n'i y'a mɛn ninnu bɛ baara mun kɛ ka kɛ député ye bi ka kɛ élu ye ka tila k'a fɔ k'olu jɛra o salaire kɔ k'o di population ma
u ka kan ka fɔ k'u waleɲuman dɔn nin ye jamana ko de ye u y'a yira k'olu bɛ commune de tɔgɔ la u y'a yira k'olu fana tɛ foyi fana ye ni commune cidenw tɛ an b'u fɔ an b'u waleɲuman dɔn minnu kɛlen filɛ nin ye ka kɛ bénéficiaires ye ka nin wariw sɔrɔ mun bɛ ɲini u fɛ u ka wari u ka se a baara cogo la wari dun fana se ka baara cogoya dɔ la k'an to jamana kɔnɔ ni jamana min ma basigi donc an b'an profiter ka dugawu don jamana nin ka dugawu don jamana nin ala ka jamana nin kisi ala ka jamana taa ɲɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw kɔni y'u ka laadala lajɛ ta ko 57nan kɔni kɛ ɲaamɛ Nizɛrikaw fɛ yen min kɛnɛ kan u ye laɲini kɛ CNSP maaw fɛ u ka cɛmancɛ fanga kɔni sigi yanni nin kalo tile 15 cɛ ni o tɛ u ye ɲangili bele min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko o tɛna wuli ka bɔ yen an kɔni ye munumunu salo kɛ jamana kɔnɔna na ka jamanadenw ɲininka u ka hakilinaw na maa caman kɔni y'u hakilina di Umar Tarawele n'a ka kuma galamantigi ma u ye min sɔrɔ an k'o lajɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye min ɲini CNSP maaw fɛ ni o ye ka cɛmancɛ fanga kɔni sigi janni dɔgɔkun kelen cɛ a kuma in kɔni ma taa jamanaden dɔw jimi sira fɛ u y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka sen bɔ a la ko malidenw n'a ɲɛnɛbɔ u yɛrɛ ye ne hakilila ye mun ye u kana CEDEAO ka le 15 u kana respecter baara bɛ ɲɛ cogoya mun na u ka baara kɛ o cogoya la sinon jamana in sɛgɛnna o ye parce que an ka avenir de b'a en jeu sisan ni CEDEAO y'an précipité n'a nana ka na transition sigi n'a ma ka jamanadenw sago an bɛ répétition kɛ tuguni a bɛ kɛ an ka baara bɛ kɛ fu ye o tuma an ka u ka baara k'a ɲɛ kan dɔrɔn wali ka to sɔrɔsiw bolo u ka baara kɛ u kana siran dɛ mɔgɔ min bɛ saya ɲinina n'o sara ka ban o t'o bannen yan. CEDEAO délai min di ne bolo a délai bɛ se ka respecter parce que ko avant le 15 concertation bɛ sen na o bɛ se ka premier ministre sigi comme o bɛ se ka président sigi. Mais comme olu ko ka président civil de ɲini bon ne kɔni bolo vraiment ko to malien yɛrɛ bolo quoi n'an bɛ président min sigi o ka ca an yɛrɛ ye n'i y'a ta an yɛrɛ ma sɔrɔsi ka sigi ou bien sɔrɔsi ka kɛ premier ministre ye sɔrɔsi man ka bɔ ɲɛfɛla la. CEDEAO mɔgɔ ninnu olu b'a la k'u ka jamana de olu yɛrɛ lakana de sinon Mali ko tɛ o t'a fɛ mun kɛra anw fɛ yan o y'a ye o. Sinon ka girin ko ka civil sigi o ka o ɲɛsin an ka nɔrɔ o ma kuma an ka nɔrɔ kɛlɛ kan an ka kalanko ma kuma o kan u kan ka kuma o de kan fɔlɔ n'o de k'a fɔ ko civil ka sigi président la ou bien premier ministre ya mun y'an ka souhait parce que au moins an ye dɔɔni ye Musa tile la depuis Musa minɛna Mali tiɲɛ na. CEDEAO kɔni ta t'an ka jamana ye mun ka di anw ye an b'o de kɛ an ka jamana na an tɛ CEDEAO ka kuma lamɛn. An bɛ mun fɔ u ka to yan an ka jamana sigi an yɛrɛ ye an ka nafa b'o de la. dɔw fana fɛ k'u y'u ka kɛta kɛ bawo ko tɔn sariya kan ka boli tɔnden bɛɛ lajɛlen de kan. D'abord CEDEAO bɔra k'o min kɛ moi je pense que mɔgɔ caman bɛ kuma la olu tɛ ko ninnu kalama quoi c'est-à-dire principe dɔw de bɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔ bɛnkanw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ dɔrɔn ko parce que coup d'état de kɛra yan en réalité mɔgɔw bɛ a kuma la fan bɛɛ fɛ ni a ɲana tan ni ma ɲa tan tɔ ne fɛ CEDEAO ye délai min yɛrɛ di 15 jours in yɛrɛ le 15 septembre in yɛrɛ o yɛrɛ ka jan ne bolo yɛrɛ kabi nin coup d'état dugujɛ CEDEAO yɛrɛ tun kan ka wuli i n'a fɔ u ye min kɛ Gambi ka na ɲɔgɔnna kelen de kɛ Mali la parce que ni nin encouragé la o ye coup d'état de encouragé tɔla ye. kumaɲɔgɔnya min bɛ sen na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛmancɛ fanga sigili ko la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ o ka wolo fɛn na min bɛna jamana kɔni sama ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na. o de bɛ taa n'an ye diɲɛ seleke naani kibaruyaw la an sera ka min labɛn aw ye. an bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ Niger jamana kan ko ji ye tiɲɛni kɛ u ka jamana faaba kɔnɔna na ni o ye Ɲaamɛ ye k'a sabu kɛ sanji kɔni kɔtigɛbaliya ye nin tile filanin in na. maa caman kɔni siso minɛna u la ji fɛ fo ka taa se u ka kin dɔ bɛ ni o ye lamɔri de ye o dɔgɔtɔrɔsoba ma ji donna o fana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu ale wulila ka taa ɲɛ da ji tiɲɛni nɔ kan bi sɔgɔmada in na ko nin ji ɲɔgɔnna kɔni famana ka na Niger dugukolo kan a bɛ waati jan bɔ. an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni ji ye tiɲɛniba min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen u ka marabolo caman na u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall a ye wele bila a ka minisiriw ma walasa u ka ɲɔgɔn dalajɛ fɛɛrɛ min kan ka tigɛ ani dɛmɛ minnu kan ka don tiɲɛni kɛra yɔrɔ minnu na o maaw ma k'o dabaliw tigɛ.
ko k'a sɔrɔ ka jamana ɲɛmaa sigi waati a ye CFA wari miliyari 767 de labila walasa ka se ka nin wale sugu kɛlɛ. An bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ Maraku jamana kan ko coronavirus banabaatɔ b'a la ka caya u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguba filanan ni o ye Casablanca ye ka da kan kari tɛmɛnen ko coronavirus yera maa 2000 de joli la nga n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi la ko 42 o bɛ bɔ Casablanca mara kɔnɔ. O de kosɔn u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye couvre-feu sigi sen kan min bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 fo ka taa bila sɔgɔmada. O tilala k'u ka kalansow bɛɛ lajɛlen datugu k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma kalanso ko fo ka taa se tile 15 bɔɲanko ma. Ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana basigi ka na ni hɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ Ala ka su hɛrɛ caya.